Donc ce sommet extraordinaire avait été convoqué par le président en exercice autour de deux sujets, la Guinée et le Mali. Ni ɲɔgɔn ye telima ni welekan bɔra an ka tilebiya jɛnkulu min CEDEAO ye o ɲɛmɔgɔ fɛ Mali ani Laginɛ kan. Mali ta sɔrɔla min na Korowari sɔrɔsi 46 min minɛni b'o bolo, Laginɛ ta o ye filancɛ fanga ka gɛlɛya ye. Déjà, lors de notre dernier sommet ordinaire, décidé de désigner un nouveau médiateur en la personne du président Yahi Boni. An ka ɲɔgɔn ye fɔlɔfɔlɔ la an tun ye solonnanikɛla min bɔ o tun ye bɛnɛ ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye min ye Yahi Boni ye. A ye taa ko 2 sɔrɔ Laginɛ ka kuma ni faransɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye ka kuma ni politiki tɔnw fana ye. Nin bɛɛ kɛnin kɔ an bɛ gɛlɛya caman yera ko nin tagabolo kan. O kosɔn kunu ɲɔgɔn yeri la an y'a laɲini ko jala ka ben ninnu mɔgɔ ninnu kan ni ɲama lɔn faransɛ fanga tagabolo kan. An b'a miirira ko solonnanikɛla mana taa Laginɛ ale ni faransɛ fanga ɲɛmɔgɔw bɛna se ka baro sɔbɛ sɔrɔ mun bi ko ta ɲafɛ. An ka tilebiya tɔn CEDEAO a ka laɲini tɛ ka to ka jala ben jamanaw kan. An yɛrɛ ti min fɛ tuguni an ka tilebiya tɔn mara ninnu na fanga ka to ka bɔsi ni marifa ye. Vraiment accompagner ces moments difficiles où l'Afrique de l'Ouest est confrontée justement à ces coups d'État répétitifs. Et nous ne voulons plus de coups d'État, d'interruption de cette nature dans le processus démocratique au sein de l'espace CEDEAO. Pour le Mali, évidemment, nous avons désigné 3 chefs d'État, dont moi-même. Mi Mali ta ye an jamana ɲɛmɔgɔ sababɔ ne yɛrɛ Ghana président Nana Akufo-Addo ale ni Togo ɲɛmɔgɔ fana mi Faure Gnassingbé ye. Anw ka se ka taa Mali la taratalo ni gɛlɛya foyi tara ka se ka taa baro kɛ ni Assimi Goïta ye a n'a ka mɔgɔw bɛɛ sɔrɔsi 46 ninnu olu ka labila. Nous pourrons obtenir cela dans l'intérêt du bon voisinage, la bonne cohabitation entre pays voisins. Sur le cas justement des 46 soldats ivoiriens, vous... Sɔrɔsi 46 ninnu ta kora a bɛ siranna sama-samani ɲa ni CEDEAO mɔgɔ ye ni ɲama sɔrɔ o labila kora wa. En tout cas d'ici la semaine prochaine. Non, il faut pas. An ka miiriya tɛ se ka kɛ gɛlɛya ye k'a to jamana ɲɛmɔgɔ y'o ka baara bɛɛ dabila ka se Bamako ka na solonnani kɛ. Anw ka laɲini min ye ɲa bɛrɛ ka sɔrɔ nin ko nin na ne yɛrɛ tun taara Bamako a kalo 1 n'o ye a kuma na. An ti gɛlɛya taamaseere n'a ye. Plutôt que dans d'autres perspectives.